Jama yo mɔgɔ ɲuman b'a mɛn bana fɔ kelen damaden Modibo Keyita bɛ min Kwame Nkrumah bɛ min Seku fayin tɛgɛ ni filɛ fɛn tɛ n bolo ni tɛgɛ ye n tɛ la n ko fɛn tɛ n bolo a jan la jugu la le ba Mali tiɲɛ ye namara tɔw la ne sabali baw ye sɔrɔ de tɔgɔya jugu tɛ kana wolodenw fili faso bara ko sɔn ka tɔgɔ duman sɔrɔ de tɔgɔya jugu tɛ a jala jugu la le ma Mali jan ye namara tɔw la ne sabali baw ye k'i bolo kɔrɔ ta ko jamanadenw ye k'i bi jamana jɔn de miiriya ɲuman ye k'i bolo kɔrɔ ta fasodenw ye k'i bi jamana jɔn de miiriya ɲuman ba ye a jala jugu la le ma Mali jan ye namara tɔw la ne sabali ye k'i bolo kɔrɔ ta ko jamanadenw ye k'i bi jamana jɔn de miiriya ɲuman ye o ma ɲɛnɛ cɛ n'a muso denmisɛn ani mabakɔrɔ sifin ani sijɛ dunan ani dugule an ka foli ba aw bɛɛ ye aw sigiyɔrɔ ani aw bɔyɔrɔw la aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ka aw fo fɛn min ye Wage Shop a ka foli bɛ yan Fanscope Bubu Mabel Jawara an bɛ foli lase u bɛɛ ma u sigiyɔrɔ ani u dagayɔrɔw la ka foli lase an dɛmɛbaga bɛɛ ma fɛn min ye Jalo Boti États-Unis alimata fɛn min ye luxe beauté minɛnw ye mèche fo tulu Jalo Boti États-Unis Kɛtu Jalo fɛ ale bɛ nin bɛɛ feere maliyɛnw a y'aw senfa a ka taa yen Amérique musobaw a y'aw senfa a ka taa nin yɔrɔ kofɔlen in na an ka foli bɛ aw bɛɛ ye maa ma sɔgɔlen bɛ an na pajiw bɛ yan ne po Kabala groupe Kabala Media ale bɛ yan Caprice Mali bɛ yan Boumabel page bɛ yan radio yɛrɛ page bɛ yan an bɛ foli lase an ka jamana marabaaw ma Mamadu Jawara bɛ partager nin wagati in na fɛn min ye Safia Sissoco ye la marraine du groupe Général Cissé Siri Doumbia an bɛ gardez-vous la aw ye ninnu bɛɛ fɛnɛ ne ka cɛfarinw ye n bɛ foli lase u bɛɛ ma n balimaw n bɛ fɛ bi an bɛna thème fila sujet fila an b'o ta an b'o baara kɛ n'o ye a fɔlɔfɔlɔ ye mun ye o ye kulu jɔn bɛ yen bi min bɛ i ɲamada Asimi dɛmɛni fɛ an b'an da don kuluba dɔ la tɔnba dɔ a tɔndenw yɛrɛ kelen bɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ fɛ a bɛ Mali fan 14 bɛɛ fɛ an b'an da don o tɔnba in na n'o bɔra yen yuruguyurugu la petite corruption an ka poste dɔ la ko dɔ kɛra dɔ ɲɛna a bɛ n'i da don o la k'a walawala Mali faamaw k'a mɛn n balimaw an b'aw ka jɔnya la de fo ka diɲɛ wuli tiɲɛ bɛ ɲini yɔrɔ o yɔrɔ an bɛ taa ɲini ka na an bɛ transition soutenir o kɔrɔ tɛ k'an bɛ fasodenw ka tiɲɛ dogo nkalon kan o kuma na Dante Stricard États-Unis an bɛ Dante fo nin kɛnɛ kan k'a fɔ Jo Bala ye k'a merci Burukina bɛ min ye fili da an ma à travers Jo Bala ko activiste minnu bɛ transition soutenir complet 18 an y'a sɔrɔ Jo Bala k'i fo i ka foli bɛ kɛnɛ kɔnɔ n balimaw bi n'i donna Kayi kɔnɔ Kayi ka denw Kayi baara kɛli 100 o 100 i bɛ taa sɔrɔ 30 bɔra Kayi ka denw na nin ye mun ye k'a fɔ an balima minnu bɛ ka marifa ta bi u k'a dɔn ko duguden yɛrɛ sen bɛ dugu ka taaɲɛ la u k'a dɔn ko kɔlɔn caman sennen don ekɔliso caman cɛnnen don association ni dugu yɛrɛ denw de ka cɛsiri don n'o tɛ a bɛɛ tɛ gouvernement ye minnu bɛ k'a fɔ bi
k'u imposer ni marifa ye walasa olu ka lamɛn u k'a dɔn k'a fɔ ko gouvernement ma tile mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ gouvernement bɛ appui de kɛ dugudenw yɛrɛ de bɛ nɔgɔya ta ani cɛsiri ka wariw fara ɲɔgɔn kan ka baara kɛ n'a ye o de y'a to bi an bɛ Kayi mara kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na Yelemani n badenw aw bɛ wagati fitinin d'an ma an bɛna an balima dɔ ka seereya ta min n'ale bɛ tɔnba in kɔnɔ a bɛna da don a la anw taara tɔnba in ka kɛnɛ kan an y'a ye an b'o ta n balimaw k'a fɔ aw ye k'a fɔ dugudenw yɛrɛ sen bɛ dugu ka taaɲɛ ni dugu ka siniɲɛsigi la n'a fɔra ko bɛɛ ka marifa ta bɛɛ tɛ se ka lamɛn u b'a miiri ko gouvernement bɛ wusamanciya tɛ dɛ n'i b'i ka faso fɛ i bɛ min don marifa la i b'o don an bɛna an balimakɛ dɔ ta a bɛna a yɛrɛ ɲɛfɔ an ye an ce balimakɛ ça va bien i bɛ radio Dakan kan nin wagati in na bɛɛ tulo b'i la i b'i tɔgɔ ni jamu fɔ an ye ani i bɛ tɔn min ka bolo kan ne tɔgɔ de Bate Ture ka bɔ Tirinka association Yelemani Dagakane porte-parole de Tirinka niveau la association Dagakane Yelemani Dagakane ouais a porte-parole de Tirinka niveau la quoi commune de Tirinka voilà Jojo place de la ton inconnu d'accord c'est bon son temps ok Dagakane kɔrɔ i bɛ se ka Dagakane kɔrɔ fɔ an ye ouais Dagakane kɔrɔ wɛrɛ t'ale don a kɔrɔ a manja a b'an sen kɔrɔ de Dagakane tɛ kɔrɔ tɛ foyi ye ko an ka taa ɲɛ Allahu akbar an ka taa ɲɛ bɛɛ ni kelenya ka di sa wallahi tɔn in tɔgɔ de ye ne ko a ka taa ɲɛ a ye mun ɲɛta baara kɛ de Dagakane sigi ni bi cɛ merci beaucoup merci mais min bi fɛ i ni Bate Ture de bɛ kuma la ka bɔ Tirinka na dɔnniya dan ye min a bɛna o dɔrɔn de f'i ye radio Dakan kan mɛ yanni an ka kuma an bɛ baarakɛla bɛɛ lajɛlen fɔ u bɛɛ tulo b'i la aw ka libaga bɛɛ lajɛlen jamana ko ka jamana kɔnɔ an b'a bɛɛ lajɛlen fɔ u bɛɛ tulo b'i la yo bamanankan minnu bɛ ka fɔ dɔrɔn aw k'a dɔn dɔrɔn k'a fɔ ko maraka de bɛ ka kuma bamanankan na n tɛ baasi ye tɛmɛ ni kuma ye ni yɔrɔ min faamura voilà vraiment o faamura ni yɔrɔ min ma faamu a bɛ yafa an yafalen b'i ma voilà association Dagakane ka taa 2013 ka na bila bi la an wɛrɛw bɛ yen n'an bɛ se ka kuma Mali kɔnɔ an bɛ se ka kuma yɔrɔ caman kan ɲininkali bɛ se ka kɛ a la k'a fɔ ko Dagakane kɔni tɔn jumɛn de don de mais Yelemani Serekili a tɛ se ka fɔ maa fɛ parce que ni donna dugu 114 in kɔnɔ i tɛ don dugu la ko i bɛ bɔ o dugu in da fɛ i dontɔ n'i ma Dagakane ka baara dɔ ye i bɔtɔ i b'a ka baara Allahu akbar i n'a fɔ mun précisément n b'a ta ne yɛrɛ wolola dugu min na o ye Jalaga ye ka taa lekɔlisow yɔrɔ la ɲɛgɛn kɔ minnu dilanna ye ka taa bila bɛɛ b'a dɔn bi tɛnɛ tɛ boli bɔ mais ni ji jɔra yɔrɔ min ni maîtrise dɔ kɛra yɔrɔ min kɔnɔ an ka se ka nakɔw dɔ kɛ an yɛrɛ ye an ye baraji min dilanna yan Dagakane participera o kɔnɔ jamana tɛ se ka taga kɛnɛya kɔ min ye ambulance ko ye an ka dɔgɔtɔrɔsow la yan Dagakane participera olu kɔnɔ min ye lekɔlidenw ye n'i y'a mɛn ko lekɔliden hakili ka di a tɛ se ka bɛɛ minɛ ka taa Kayi ko n'a biki kow la Dagakane baara dɔ olu bɛɛ la wa ye ne ka dugu in dɔrɔn de ye dɛ awɔ tulo b'i la n bɛ ka min f'i ye ni n ko n ka taa commune in de kɔnɔ komi Tirinka ka taa Musa la n'i y'a ye hadamaden an fɛ bɛɛ b'a dɔn ka bɔ village ninnu la kɔw de bɛ yɔrɔw la u bɛ dugu ni
Sénégal yoro yere tigɛ ɲɔgɔn na u bɛ dugu ni dugu tigɛ ɲɔgɔn na voilà n'i y'a mɛn ko samiya fɛ concert kɛra lafiya la ou bien dɔgɔtɔrɔso taga bɛ na n ka taa joona ka na i fɔ ni parcelle dɔ dilannen bɛ olu la de voilà donc Musa la fan fɛ an ye pont dilan yen ale bɛ Tiringa kɔnɔ de ka taa Jahɔnne pont minnu dilanna ye ani sira minnu dilanna ye Jahɔnne n'an ka commune yɛrɛ ye bɛ yɔrɔ min o ye Marena ye à peu près autour c'est 3 km oui sinon on va faut 2 km et demi mais sira do tombe ni muso tinto a yere be se ka la comme den be se ka to ala yana kana o 3 km a ka se to sola Allahu akbar ponko be tombe sira ko tombe mais ala ya ke daga kane ya occupé ka okay mbe dama de fiye dama daga kana ka bara atsa fo aha voilà donc ambe ta lambatara kam mo ye koni ya hada made na ambe le minna bi an ko ambe ka ke kelenya de an ko an ka nyogon de mede bubu eska ni ne dalem benga so kono tanji te négocier e be kene mambe tanji bi go sini so ko manga nyogonye getronda langa fiye ko balima ke de yi whatsa ke fanga nyogon de me est-ce que iso nembo balima ya ina ayi donc daga kane lambatara ulu fana jora ka so ndese ka fo chamuru mba fo du ka du de jo ka bi mo ma parce que daga kane nana nyogon de me de kama ka nyogon bo tora la ka lafiya nyini ka nana anga yaw ambe retar min nanga bola anga puse ka tagani Allah akbar komi bi ala yake ambe yoro minna munun nanan amunun ban kunna bi no transition mo yi ni transition mo ye président Assimi Goïta na ka jama hakli nyuman tigu munun ba no fe ni ñoo fo mbode préciser parce que ntake ka fo combien antenne de là ka voilà pour appeler les Kabiri au lion tant que les lion n'est pas Kabiri et na fo de mali denya hakli nyuman be munna mali jori hakli be munna comme Assimi na ka jama mokuto anyo o de laje ka foko jamana tiyo ko ma ku be ninde la pourquoi pas en association yele mana daga kane antenne ninke Allah akbar parce que ni ko bi ka dugu teme be jamana ti de teme ambe se ka jamana ti ka deme e ba kono ka jamana dila neche donc qu'est-ce que en kan ka munde ke anyo de prévoir ka fo anga damina o kan soro nyefe ala ya ke kasimu nana colonel Assimi Goïta na ka jamana na kan soro o baraka neche donc men ni je kulu kera chogo jamana de do jamana ni jamana te je kulu te se ka soro ça c'est vrai ambe ala deli de jamana ni je kulu mbela jela ala ka hakki nyuma ndama ka jamana bara ami ban kono nasur hakili flabu ulula nous be penser que le pouvoir ala kana no lu ke sira kelenye amina ya rabbi ami ala ka kere min fana do ala ka ankisi ala ka antanga ala ka jamana nyumambo amina rabbi akabla besi be hakila kata nemi mbe kumala kata bila transition na mo hakili nyuma de bala ka fo uka do hakili ka do ala uka bleu kuna ka fo kuna mbe nyon fait 90%. Merci Ambifo ika la celui-là monsieur le porte-parole. Merci. Ayi ngalite tukun kambe wala. Niye Toureka la celi anaka sebentiali ale daga kane porte-parole ou ka commune kono. Nere Boubou Mabel taran jo pont sans fait. Million nani ani wa keme. Pomi ni sanana dugumogo tsika teme nyogona. Assimi ni tombe ki la digi dien kono Mali kono daga kane du. Bagari Jambu aka foli beyan. Bagari Jambu eka foli be kene kono. Femie Toumani Traoré Francis amba fo. Suguna be Ameriki nere ka belebele Jambu abe New York ka versi dian ka Amidou
a ka foli bɛ yan Amidu Jaguraga an b'a fo Touré Gore n b'a fo nin kɛnɛ kan yan Sibi Dagakane bureau la Bamakɔ n b'u fo nin ye seereya ye Asimi ko ji Asimi ko kɛnɛya Asimi ko ɲɔgɔn dɛmɛ yani an ka fadenya ta ka o kuma na Asimi sɛgɛrɛ an kan ka dɛmɛ de don Asimi ma ninnu de ye tɔn ye minnu n'u bɛ Kayi mara kɔnɔ wa nin tɔn caman caman de bɛ yen Kayi mara kɔnɔ minnu bɛ dɛmɛ don u ka région ma bon e mɔgɔ min mana nin kɔlɔn ni ekɔliso ye ko gouvernement ɲinɛni kɔ n ye nin kala misali don association ni ala ye sɔrɔ di minnu ma a ka ka jamana dɛmɛ k'a lataaɲɛ Asimi ji di c'est bien e yɛrɛ min ni ji se bɛ e ye mun di ka fara kan ministre bɛɛ kan ka nin tɔn in de ladege Dagakan dɛ balimaya ni sinjiya ni dugu ka taaɲɛ Dagakan dɛ marakadenw ka sanayɛlɛ Dagakan dɛ kalan ka ji di Dagakan dɛ pompew ka sɔrɔ Dagakan dɛ forage ka yɛlɛma i walakata fan bɛɛ Dagakan dɛ dugudenw ka bɔ yɔrɔ la Dagakan dɛ fɛn min ye kalan ale ni kodɔn ni seko ale ni so ɲumanbaw jɔli Dagakan dɛ balimaw ne taara n jɔ pɔn nin kan ne yɛrɛ taara n jɔ o pɔn kan anw bɛ taaɲɛ de ɲini an b'a ɲini région tɔw fɛ a ye nin tɔn ninnu ladigi n'aw mu ka ɲumankɛta bɛ yen a k'a fɔ an ye an b'a latɛmɛ an bɛ foli ni waleɲumandɔn kɛnɛ de kan an ti fadenya la maliyɛn bɛɛ bɛ fa la maliyɛn bɛɛ bɛ ba la nin ye yani an ka élément tɔw monter ka tɛmɛ n'olu ye o seereya ye an b'a ɲini technicien fɛ a ka maraka misiginin dɔ k'a la min ni droit d'auteur t'a la droit d'auteur t'a la sa a ka maraka son dɔ k'a la min ni droit d'auteur t'a la an bɛna don spécial corruption seere sɔrɔla fɛn dɔ la an bɛ fɛ faamaw ka nin mɛn an bɛ fɛ ministres ka nin mɛn an bɛ fɛ maliyɛn bɛ degun min na corruption na ani tɔɲɔ la an bɛ fɛ Mali faamaw ka corruption a bɛ niveau min na seere dɔ bɛ yan a ma kan ɲɛna a kɛra min ɲɛna o bɛ ni i da don o la an bɛ misiginin kan ka don ko o kow lajɛ barisabula an bɛ se k'a fɔ bi Mali kɔnɔ ni fɛn bɛ ka maliyɛn tɔɲɔ o ye yuruguyurugu ye bi ni gɛlɛya bɛ transition kan an bɛ transition soutenir mais ni gɛlɛya bɛ transition kan o ye yuruguyurugu ye an b'a fɔ bi an bɛ Asimi kɔ mais Asimi i bɛ tɔɲɔ lajɛ mɔgɔw b'a la ka tɔɲɔ dɛ Asimi mɔgɔw b'a la ka tɔɲɔ n'an y'an makun an bɛ fɛn f'i ye min ka di i kulo la maliyɛn banna fangakɔrɔ la kun min kama o de ye yuruguyurugu ye maliyɛn banna fangakɔrɔ la kun min kama o de ye ɲɔgɔn tɔɲɔ ye maliyɛn banna fangakɔrɔ la kun min kama o de ye ɲɔgɔn degun ye Asimi n'a m'a f'i ye jɔn b'a f'i ye n'a m'a f'i ɲɛna i bɛ taa mɛn a bɛ f'i ye fɔ cogo wɛrɛ la i ma sigi ni min ye donc an b'a f'i ɲɛna anw ka mɔgɔ de y'i ye barisa bɛɛ y'anw dɔn ni transition soutenir de n'anw bɛ transition soutenir an man ka fɔ an bɛ tɛgɛrɛ dɔrɔn fɔ o seereya min sɔrɔla k'a dɔn k'a fɔ yuruguyurugu an y'a bila yɔrɔ min na an bɛna an bolo jɔ jɔn na jɔn de ko k'ale ye dɔ ye yuruguyurugu la an bɛna o tigi wele seereya de don émission in kɔni a bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna de a bɛ kɛ bɛɛ ɲɛna bɛɛ ka bɔ a kalama yan'o cɛ technicien n y'a f'i ye i ka ɲagare jansa ni fɛn dɔ ye
balma anyo de foye yururu be min da jamana kan amina sere do nyini mi nale sere ara koro kan abini ida do ala ko fonyi an balma ke salamu alaikum wa alaikum salam wa ben jawara de ba beri anga foli be ini ka demba be alhamdulillah wetlo bi kana aywa ani wele bi yugu kene srado I ko iye yugu do bi kama be ima kera nyere labi oye mune wo mbora Bamako sogmade na vers 10h wakati ngata Abidjan na se posula poste de contrôle la akaye miseli ataje sangilengelende ne ga papier be sangilengelende ne kama woroda kaye ga kata de polisi kama ay kaye mina ya laje atlala ay kaye fanga ko wakele na mango a chefu ngo wakele ngo okacha mo biside do ngo foita ko ngo nyama ka sabali ka fanga ga ko ko masami ala e yemi ga bura be erikelembo ka deli fuka ta dese amaso ambo la te gana ngena gana mobili do awo chargele nana ana video do chargele do chargele ne do mo ko te de nyere jole tabalila akoko wafla ko ka wafla di jay wafla bo ka dama mobili ko na malaje foi malaje mobili laje ko kuma anebo de fo ayo toy ba accident be mobili laje ko kuma ayo toy donc jay wafla bo ya dama e tigeta ka dama dokor mi nyini mala ere kama kira kama chauffeur ta ko laje Antonio le no bide na ngo ko Antonio le te anyen galon tige parce que ni ni ta ka laje kuma ben fendo de do amano ko de ya fanyato alamanti ya fanyato alama ani wana ko jugute ni eche ami mangan so fena bi malin kono bi buguma beli aywa fo teni Antonio le te Allahu akbar Antonio le to le keleme ka anseke poste sécurité o tabi ka bo kay ne re bora fokati on de contrôle fon fen bala étranger o torole no en wera torole wala fo ka nan ni murtan moblu ke nan ni ke men fla ke men saba vraiment on mi ni fama fa ka la je to yolti to nyela ke fen ko ida trabata ambolo foi ta ambolo mais e ko nga wari misarani ke e ko kama son ko fo wakele sandika de farla nyogonga parce que ya amina akema nga ule farla nyogonga katane ka ateli ulu fana jole min ka kuna bi 10 minutes bo olu bisa ke sere wa kuma bel netin galon tiga fonga sa parce que mi ka kuma fo ala de tan nyini ngandala kana wallahi ni eche netin galon tiga fonga sa donc ka laje donc solution même soro ko nyini ikele nga war nindi e ka mobili fuera wa foi war dira do tiga taraka ti senegal jama aya da papier kay ka katne manda senegal pora nyoko fe antara ni tiga dinga paradika matara di barrière lante mena itara bon mobile fo ko kuma yi o de te mene wari doro ika te me abana même poste sécurité o c'était comme ça be ale kelende va dirite la je fo ya on me péage ta na péage ta ça na sera me péage di paradika ma habita nai na tara nai chauffeur ma wardi makana ta ko chauffeur ka kana ni nana ho e ni jala di kana ko position tembi ou bien fama position tembi ok tige ni mitaka di ima ya diga paradika ma habita di barrière do bala ma o be bargo bo ya bi teme amada bo kama normalement amni bani sigara mobile mina bi se ka joy ba laje na wona ko kunya jume sisa ni ko warti bolo ou bien ni ye war sara ni ko reçu ke na la ma farika bi nege kila ka ti datu parce que a seti a foda ti bolo mo jigi a tiye mi se ka jo ididi toro billahi nasim nga numéro ne ba soro bi pasi mi ne ka pelta wallahi ma wele ka faena ba solution ni ni ko nun tranti to jelatike fo la am yoro mina bi chauffeur cité mali kono bi mi wala alhamdulillah beto nyolendo mais anga je anga di alama iyere toni jamu to ya blay ko ne iye chauffeur ye ne chauffeur ye ibala kata ibe siraj men kan sisan isla abija ama ma do buguni sisan an yɛrɛ jɔlen de filɛ nin ye choc de kɛlen bɛ sa ya mobili bɛɛ jɔlen bɛ yan muna kokar dɔ ni fɛ remorque fɛ bɛn dɔ sera ɲɔgɔn ma
Ambifo, Ika, Seriala, merci. Alors, le ministre de la Sécurité, Bouya Flé, il y a soutien à la transition. Anya mali courage ni kama. Anya jamana yelama. L'armée monte en puissance. Monte en puissance. Ali na ye dugu jadisi ni terrorisme bɛɛ faga. Anw ma lafiya fɔlɔ. Ali na ye Faransi gɛn ka o kuma na Faransi drapeau fara. Billahi Faransi bɛ segin ka na a tanga nin bɛ jamana kɔnɔ. Maliyɛnw bɔ nɔgɔ la. Duwawu tɛ dugu bɔ ɲɔgɔn la. Ɲɔgɔn tɔɲɔ o bɛ dugu halaki. Faamaw ɲɛ bɛ nin na. Nin baara min kɛra a kɛra yɔrɔ min na ko Sanankɔrɔba poste mɔgɔ min bɛ yen bi o dɔnnen don polisi DG kulo b'an na directeur régional kulo b'an na nka jamanadenw ka kule Asimi a bɛ taa laban e de ma ni ɲɔgɔn de kɛra i bɛ ka wagati mɔgɔw kulela ka kule ka kule ka kule mɔgɔ ma mɔgɔw mankan na mɛn mɔgɔw bɛ présent de ye muru sanni o tɛ marifa sanni tɛ migi sanni tɛ tɔɲɔlikɛla kɛlɛli o bɛ jamana sumaya a ye taa n datugu a ye nɛgɛ kan na nka a b'a dɔn k'a fɔ ala bɛ sanfɛ ni karamɔgɔw nana k'a fɔ a ye k'a ka dalilu kalan k'a ka kuranɛ kalan walasa ka tɔɔrɔ ɲɔni ka bɔ jamana kɔnɔ Asimi tɔɔrɔ dɔ filɛ nin ni n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ don procureur bɛɛ kulo bɛ ne la Mali faamaw bɛɛ kulo bɛ ne la min y'a fɔ a ka numéro bɛ yan a ko seere min b'a bolo o bɛ yen a kɛra poste min na o bɛ yen ne ka kɛ ne kɔni y'a latɛmɛ arajo la mɛ a kɛra min na o bɛ yen procureur ɲuman jumɛn bɛ se ka don jamanadenw jigi kɔrɔ k'a fɔ Abu Mabel e ye nin kuma min fɔ a tigi bɛ min a kana ne ka daluya ye émission kun y'o de ye o an ye nin ɲɔgɔnna fɔ eaux et forêts DG ka ko la walahi an bɛ muso in fo k'a waleɲuman dɔn muso in ka baarakɛyɔrɔ a b'i wele na ni daluya ye ni na ni daluya ye a b'a tigi wele ka na n'a ye a ye muso ye nin kɛnɛ la ka tila don min na an ye yurugu kuma fɔ Kabala TV kan a y'a tigi wele ka na ne ka nin ka daluya ni preuve bɛɛ ye a ye solution sɔrɔ a la bilahi muso in an b'a fo nka i b'i si kɛ walahi faama dɔw mɔgɔ t'i la mɔgɔ t'i kumakan na i b'i yɛrɛ ɲininka n'a sɔrɔ jigi tɔni min ka kɛ n'a sɔrɔ kɔfɛmɔgɔw ni sanfɛmɔgɔw ni dugumamɔgɔw jamakan tɛ le ministre de la sécurité général Daoud don dɔ sera i ka jamanadenw mankan lamɛn dɔ de ni b'a la ka bin don o don jamana ka sumaya ni sɔrɔsikɛ mana terroriste kɛlɛ cogo o cogo ni mun ni marifa bɛ don n'o donna walahi armée dɔrɔn tɛ se ka jamana sumaya k'a fɔ minɛnw bɛ don an balimakɛ bɔra k'a fɔ minɛn kɔnɔna tɛ lajɛ foyi tɛ lajɛ adamadenw bɛ don cogo la hali n'an ye dugu marifa bɛɛ san hali ni Russie hali ni diɲɛ dugu bɛɛ jɛra ka Mali dɛmɛ a tant que an bɛ nin na dɔ bɛ don marifa bɛ don cogo jugu la minɛnw tɛ lajɛ minɛnw tɛ fu ye mobili tɛ lajɛ bɛɛ sigilen ɲɛ b'o la n'i kumara syndicat bɛ plainte don i kama syndicat b'a fɔ ko i y'olu dɔgɔya nka syndicat ma miiri ko yuruguyurugu ko ɲɔgɔn dɔgɔyama tɛ yen syndicat de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'i ye kɔɔri in na gosi nka nin kuma min fɔlen filɛ nin ye syndicat ka taa nin tigi ɲini mɔgɔw bɔra n'a ye i y'an tɔgɔ tiɲɛ i y'an lebu o kuma tɛ yen plainte bɛ don anw fantanni kulo de kama anw bɛ taa tribunal la dugu procureur an y'an yɛrɛ kalifa don aw la ka nin tiɲɛ in da aw la aw k'a lajɛ ko mobiliw bɛ don Gana mobili ko 2000 ko y'o sara k'a kɛra ale yɛrɛ ɲɛna Mali mobili yɛrɛ langolo 1000 n'a y'i ja marifa k'a kɔnɔ n'a y'i ja sarikoma k'a kɔnɔ n'a y'i ja muru k'a kɔnɔ n'a y'i ja marifabal k'a kɔnɔ don o don poste b'a la ka attaquer o waati kelen hali bi an ma taabolo falen k'a dɔn ko Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ k'an kelen kelen bɛɛ kan k'an ka taabolo de falen walasa dugu ka sumaya Asimi jamana marali ma nɔgɔn dɛ ni mɔgɔ y'i nɛgɛ k'a fɔ ko Mali kura bɛ jɔ ni siga baro ni télé ni arajo ye wallahi an bɛ ka galon tigɛ ye président
n'i ka ministre min y'a f'i ye ko jamana bɛ jɔ ni tigɛrɛ fɔ ye walahi an ye nkalon tigɛ i ye nin tɔɲɔli ninnu i bɛ ninnu de ta n'i ye mɔgɔ kelen jalaki nin na n'i ye sanction ta ka mɔgɔ kelen sɛgɛrɛ nin na o mɔgɔ kelen o bɛ kɛ sababu ye ka tɔw ladi maliyɛn bɛɛ tulo ye nin mɛn maliyɛn bɛɛ ye nin ye an bɛ taa tɛgɛrɛ fɔ ɲɔgɔn kun de la an bɛ mawuludu fêter nin de kan an bɛ asura an b'o fêter nin de kan an bɛ seliba sagaw faga nin de kan an bɛ misiriw fɔ seli la nin de kan an bɛ taa ala wele nin de kan tɔnjɔ bɛ sen na kɛlɛ ye ko barako ka gɛlɛn ko jamana ka gɛlɛn o waati kelen dɔ ko a y'a to ala ma a y'a to ala ma k'a y'a yɛrɛ to jɔn ma ya jabaru k'a y'a to ala ma nin ye sɔbɛkɛ mankan ye dɛ k'ale y'a to ala ma ala jɔn ala mun bɛ degun wuli ka bɔ jɔn kan ala jɔn ala mun bɛ tɔɲɔli wuli ka bɔ jɔn kan ala jɔn ala mun bɛ se ka dugu sumaya ala jɔn ala mun bɛ se ka faransi gɛn ka bɔ anw da la k'a y'a to ala de ma asimi i yɛrɛ y'a mankan mɛn k'a y'a to ala ma ya jabaru ala wayidu ko ala min ye kelen ye bilahi ko foroba fini de bɛ cɛ kana furuba fanga de b'a bolo nka a y'o fini don k'ale tɔɲɔ k'ale y'a to ala ma mɔgɔ tɛ nin danyɔrɔ dɔn dɛ a ye Maɲi Watara ɲininka nin yɔrɔ la kisa la ko mɔgɔ tɔɲɔnenw k'a y'a to ala ma ala ko kuma jumɛn bɛ s'ale ma lariso 7 na ko mɔgɔ min ɲɛji bɔra tiɲɛ kan mɔgɔ min ɲɛji bɔra tɔɲɔli sira fɛ mɔgɔ min ye ala wele tiɲɛ kan ala ko kumakan bɛ s'ale ma lariso 7 na nin ye ala sɔtɔla mankan ye ala kumara nin kan ala kumara tɔɲɔli kan don dɔ la nabila ye musa ani ala ka kuma ɲɔgɔnya dɔ la nabila ye musa ko ala ma a ko ala mun ne tɛ bɔ ne yɛrɛ ne dun bɛ taa e lamɛn kuma bɛɛ musa ko ma ala ko musa ma ko musa nin don in bɛna bɔ i ye o don musa ye dumuni tobi k'a sigi dumuni tobilen k'a sigi ala y'a kɛ garibukɛ dɔ nana a ko dala garibu musa ko garibukɛ dumuni bɛ n bolo nka i bɛ taa ka na n ka kan ka dunanba dɔ bisimila n'o nana ka taa i bɛ se ka na garibukɛ taara garibukɛ seginna ka na tugun a ko dala garibu n balimaw bɛ kuma la toliya fo siɲɛ 3 musa ko k'a ka taa ka na ko dumuni kɔni bɛ yen ko mɛ k'a bɛ dɔn musa nana fitinɛ a nana futini dɔɔni a taara ala fɛ yen a ko yantigi ala e de kumara layidu kan e ko ne e bɛna bɔ ne ye ne ye e kɔnɔ e mana dɛ ala ko musa ne nana koyi e ye ne gɛn fo siɲɛ 3 musa ko ayi garibukɛ dɔ nana a ko a di ala ma ala ko o de ye ne ni bɛ fɛ ka ala ye hinɛ ni bɛ fɛ ka ala ye tɔɲɔli dabila ni bɛ fɛ ka ala ye sabali ni bɛ fɛ min b'i ye kana mɔgɔ tɔɲɔ n'a ye n'i m'o kɛ i bɛ ala ye bɛɛ bɛ ala ye maliyɛn bɛɛ bɛ se ka ala ye n'a diyar'i ye o bɛ k'aw nɛgɛn dɛ ni cɛw cɛw ne ka wari minɛ ka taa kuranɛ kala ko mali bɛ sumaya bilahi a b'i ka wari don a sini ni kutuba kalanna fɛn fɛn y'i nɛgɛ k'a fiyɛ k'a bɛ dalaɲu kalan walahi bilahi a tan k'an b'an jɔ ka tɔɲɔlikɛlaw gɛn ka bɔ an cɛ la an t'i lafiya ala ko mahamadu sallallahu alaihi wasallam a ko kira rasulu a ko i hakili to ne ka du la kira ko ma k'e ka du ye ne ka du ye e ka du ye jɔn ye yatimɛw ka so ye ni ala ka so ye e ka du ye jɔn ye a kɛɲɛ tɛ mɔgɔ minnu bolo o de ka ca mali kɔnɔ don o don maliyɛn ko k'a y'a yira ala la faama dɔ ka tɔɲɔli bolo mɔgɔ tɛ se ka kuma mɔgɔw kɔnɔ gannen don ni convocation dir'i ma f'i ka dɔ wele ani tile karisa e dɔnbaga tɛ nin commissariat la wa ne ko e ka mɔgɔ tɛ yen justice kan ka mɔgɔ lakana politique kan ka mɔgɔ lakana gendarme kan ka mɔgɔ lakana garde kan ka mɔgɔ lakana nka i lakanabaga i mana i bɛ siran n'i ma nin de fɔ k'i da bɛ fara an y'an da di ala ma n'a y'a fara ala ka jɔn dɔ da fara walahi n'a y'a fara aw binna ala ka jɔnni dɔ kan parce que ala de ko k'an bɛɛ ka ala kɛra degi sallallahu alaihi wasallam k'an bɛɛ ka ala ka kuma lase a lasecogo ɲuman na mali silamɛw a filɛ nin ye hali bi ko tɔɲɔli bɛ ka kɛ ne tɛ dɛ a tigi de y'a fɔ sisan ko tɔɲɔli bɛ ka kɛ mali diinɛtigiw a filɛ nin mali laadatigiw a filɛ nin danbetigiw a filɛ nin yɔrɔ nin tɛ faransi kɔni ye dɛ ka kamiyon o tɛ makɔrɔn kɔni ye dɛ wa n'an ye faransi gɛn n'an ma yurugu kɛ faransi bɛ segin ka na nin kuma fɔlen filɛ polisi DG ne kɔni fɛ a kan ka nin mɛn n'a ye nin mɛn
a k'a ka jɔnkɛni wele Boubmabel min ye nin kuma fɔ a bɛ min n b'a tigi ka numéro d'a ma polisikɛ min y'a kɛ a bɛ min n b'o fɔ ne ka numéro n b'o fɔ ne o k'a kɛra Sanankɔrɔba poste de la anw ta y'a fɔli an ye kunnafonidila de nka k'a fɛ don dɔ sini ala bɛ t'i ɲininka nin na ou bien sini e min bɛ ɲɛmɔgɔya la bi ala bɛ t'i kɔ dɔ ɲininka nin na i tun bɛ mara la don min na i ma fantan tɔmɔnikan mɛn wa n y'a mɛn kɛ nka o don n terikɛ den kun don ou bien ne ministre ɲɔgɔn dɔ ka mɔgɔ don i bɛ t'i ɲɛfɔ ala ye kɛ i bɛ t'i ɲɛfɔ ala ye nin ye tɔɲɔli ye a ma kɛnɛ ɲɛna a kɛra min na o de kumara a ko yan tigi ala ko n y'a to ala ma k'a y'a to ala ma ala bɛ na nin ko kɛ cogo di nin bɛ taa bin tɔɲɔ jumɛn ka mali kan ni joli bɛ kɛ finitigi jama bɛ fara ɲɔgɔn kɛ e don fini na i bɛ sara kalo la ko ka tila tun ni nin tɛ e ka fanga min b'i ye i t'a dabila ala ko k'aw minnu bɛ mɔgɔw bila kɔnɔguwan kɔnɔ ni ala man kan ye dɛ a ko aw minnu bɛ mɔgɔw bila kɔnɔguwan kɔnɔ e fangatigi e setigi e daluwatigi e dabalitigi a ko lara jɔ don ko fo ala ka t'i bila kɔnɔguwan ko kɔnɔ ko fo saratu tigɛ ka kɛ e ma kɔnɔguwan ye ala de y'a fɔ fo n'aw bɔra ne ma ala kuma kama n'o tɛ ne m'a fɔ ala de ye nin fɔ fo n'aw ban saya ma bilahi n'o tɛ n'aw sara tɛ ala sɔrɔ ye nin ala mankan nin a ko aw de ko don ya aw jɔn aw bunna hadamadenw aw jɔni filenbatɔ aw de ko don ko n'aw ye aw ka se fitinin diɲɛ se fitinin ko n'aw ye maa dɔ kɔnɔ n'a ye k'aw tɛ saratu tigɛ abala n'ala ma aw jɔ kɔnɔguwan f'a ka saratu tigɛ ni kɔnɔguwan ye nin ye ala de mankan ye nin tɛ ne mankan ye nin ye ala yɛrɛ de mankan ye don o don an bɛ président dɔ su don don o don an bɛ ministre kɔrɔ dɔ su don don o don an bɛ faama kɔrɔ dɔ su don an bɛ ka na an ka foli b'i ye aw minnu tun bɛ polisi kɔnɔ baara tɛ Ibrahim Diallo a ka baara filɛ Jakuraka bonya filɛ Sɛlɛsini Dago bonya filɛ image min b'an ye a filɛ dɛ cɛkɔrɔba ye o s'il était derrière depuis 1974 cɛkɔrɔba bonya filɛ ni ne dɛsɛra ka fɔ ko démocratie bɛ jamana kɔnɔ mais kuma tɛ se ka fɔ Sénégal ko ko plainte bɛ don i kama nin de la k'i ye kɔɔri image tiɲɛ nka kɔɔri tɔnden dɔ bɛ tɔɲɔli kɛ Sénégal tɛ kuma mɔgɔ si tɛ kuma o la o ye tɔn ni kelenya ye o ye kamaradenya ye o ye kilasiya ye an ye kilasi ye nka a ye kilasi ye mɔgɔ kilasi tɛ ala ye o mɔgɔ kamarada tɛ ala ye o mɔgɔ si ni ala ma don ɲɔgɔn fɛ diɲɛ kɔnɔ ala de ye diɲɛ dilan a ye arijinɛ dilan dɔgɔkun kelen a ye janama dilan san 3 ala de y'i sigi ka janama dilan san 3 ala ko ni n dɛsɛ de n bɛ jɔn jeni ni ala mankan de san 3 bɛ ka janama dilan a y'a tasuma dilan fo k'a jɛ a y'aw miiri don ma don min aw bɛ da kaburu kɔnɔ ni yɛlɛma yɛlɛma se t'aw ye a y'aw miiri don ma don min aw bɛ taa jɔ ala ɲɛma a y'aw miiri don ma don min aw bɛ ɲininka ko mana arabuka k'e ma ye jɔn ye e ma ye jɔn ye mɔgɔ tɔɲɔla e ma ye jɔn ye mɔgɔ jigilamisɛnla e ma ye jɔn ye hinɛ bali e ma ye o de o don kaburu dibi i b'o de lajɛ kana bi se lajɛ dɛ k'e fanga b'i la dɛ i bɛ don dɔ i bɛ taa don min na i bɛ siri k'i da k'i don wonin kɔnɔ i denw fɛ i muso fɛ n'o ka furu cɛ wɛrɛ ma i denw wɛrɛ bɛ tila ka taa kɛ cɛnko mankan na i b'i miiri o don ma faamaw ne n'aw de don faama dan ye ala de ne ni diɲɛ fangatigiw de don n bɛ nin fɔ aw ye mali tɔɲɔli mali fura tɛ foyi ye an ka tɔɲɔ dabila an kumara aw bolo an ye fatɔw ye an ye videomaniw ye aw bolo an ye faso ɲɛnɛkɔmɔgɔw ye waati bɛna ka fatɔ don waati bɛna ka naloma don wa waati bɛna ka sɔrɔtigi don waati bɛna ka fɛn don masa Zulukana nani ala ye masaba de ladila diɲɛ kɔnɔ Asimi ka fanga tɛ se ka o masa ala olu ka masaya tilako 40 o tilako 400 Asimi ka masaya tɛ se k'o sɔrɔ nka Asimi n bɛ fɛn kelen dɔrɔn f'i ɲɛna n bɛna masa kelen f'i ɲɛna n'o ye masa Zulukana nani ye a bɛ sa don min na nin dɔrɔn Asimi n bɛ nin dɔrɔn f'i ɲɛna c'est pour te dire palais kilimu kan'o lajɛ dɛ palais mobili kan'o lajɛ dɛ pilu président bɛ kana ne kan'o lajɛ dɛ i miiri don min bɛ bila i kelen na
don min na masa Zulukana Nani a bɛ sa don min na n bɛ nin f'i ye dɔrɔn Asimi i n'anw bɛɛ génération kelen de fanga de don a bɛ ban don dɔ masa Zulukana Nani yana ka sa a ko n'a bɛ sa don min na a ka nafolow a ka wariw a ka marijanɛw a ka luluw k'u kana kasange don a la dɛ u ka fini don a la fini min n'a fini ka ɲi ni ale ka masaya fini bɛɛ ye k'u bɛ taa bila kaburu kɔnɔ k'u k'ale masa Zulukana Nani k'u ka ale tɛgɛ jan ka bɔ a ka fini kɛrɛfɛ kasange kɛrɛfɛ u bɛ fini min biri a la n'u biri a kan u k'a tɛgɛ kɛrɛ bɔ fini kɛrɛfɛ k'u y'a tɛgɛ bɔ fini kɛrɛfɛ k'u k'a tɛgɛ jan ko k'a ka dɔgɔtɔrɔw olu k'a ta barangali la mais a ka ministres ko k'olu jɔ kɛrɛfɛ fo ka taa ale jigin kaburu kɔnɔ olu k'a accompagner u ye masakɛ ɲininka k'i ye ko nin sarako ka nin k'i ye ko nin kɔrɔ ye di a ko k'a yira ne ka dɔgɔtɔrɔw la ko bana furakɛla bɛ dɛsɛ don dɔ k'a yira n ka dɔgɔtɔrɔw la ko nin bɛ ala de bolo ala de bɛ nin don ala de bɛ nin bɔ a ko k'i ye sanu ni ka marijanɛw k'u ko u da fo ka t'u bila kaburu kɔnɔ i kɛrɛ ko ka t'u da sirada la fo kaburu kɔnɔ ani k'i tɛgɛ bɔ k'a ja a ko ka n tɛgɛ bɔ k'a ja k'a yira ala la ko n bololankolon bɛ ka taa n jɔ ale ala de ma foyi tɛ ne masakɛ in ye ni ala ka masaya tɛ ni ala ka masaya tɛ Asimi o don i b'o jateminɛ i b'o don lajɛ o don i bɛ t'i jɔ ala ɲɛma o don bafu mɔgɔw tɛ yen o don baton susɛni mɔgɔ tɛ yen o don régiment tɛ yen o don migisukoyi 25 o tɛ yen o don char combat tɛ yen o don char BTR tɛ yen o don est-ce que b'a kalama gradiem tɛ yen o don lasorokati tɛ yen o don a ka karanse tɛ yen o don fisapomu tɛ yen o don e ni jɔn bɛ yen e ni jɔn bɛ yen garde tɛ yen mɔgɔ si tɛ yen don na ko cɛ dɔ kumara ko Bumabel k'e ma mankan mɛn wa kama jɔnni dɔ ka kuma f'e ye wa e setigitɔ k'e ye mun t'a la o don jateminɛ walahi i ka wuli ka nin ko se i k'a dɔn i ka t'i jɔ ala ɲɛma i bɔra min kalama i bɛ ɲininka o la nka an ye videomanin kɔni ye ala m'anw kɛ mɔgɔ kalalama ye dugu kɔnɔ bɛɛ b'i méfier anw na k'anw t'i mɔgɔ ɲɛnama ye nka i bɛ t'i jɔ ala ɲɛma ka min fɔ i b'o fɛnɛ sɔrɔ anw da i bɛ ka fatura yan i ma afiriki président foyi nalen hali CEDEAO président minnu n'a bɛ fɛn kɛ hali ka avion ta ka na mun nalen mali kɔnɔ n'i fatura i ka ko banna de maliyɛnya da ye ɲɛnamaya ye donc don min na i bɛ t'i jɔ i ka ala ɲɛma o don jateminɛ Asimi n bɛ kuma fila fana f'i ɲɛna kuma fila Asimi kuma fila nin ye masakɛ dɔ ye a ye nabi ɲuman dɔ minɛ a ko nabi ɲuman in ma a ko fɛn fila fɔ n ye ni n diminen don n bɛ nisɔndiya ni n nisɔndiyalen don n bɛ dimi a ko k'o dɔrɔn fɔ n ye n'o tɛ n b'i faga nabi ɲuman in ko masakɛ ma k'a bila i kunna ko bɛɛ dɔnni ye ko bɛɛ waati ye n'i bɛ masaya la a bila i kunna ko masaya waati ye n'i bɛ fantanya fana la a bila i kunna ko fantanya waati ye don dɔ ka bɛ ban mali faamaw a y'a dɔn ka bɛ ban don dɔ a y'a dɔn don dɔ walayi k'aw fɔra dɔgɔ dɔ bɛ fɔ kɔ mais min bɛnna min ma o k'o kɛ n'i ye nin bila i kunna adamadenya banna ko bɛɛ waati hali n'i ye san 100 balo dɔ b'a fɔ k'a ma deli k'i ye Musa Ntako ye ko Sanankɔrɔba poste la ko mun tɔnɔna k'a kɛra ye k'ale tɔgɔ ko Kone ko Kamenba bolila don ni polisi DG jɔra numéro kan an t'a d'a ma yanni u ka taa k'u t'an wele Ture fɛ yen u tɛ cɛ ɲini Kodi u m'o de fɔ ko dénonciation k'a bɛnnen don bɛɛ la yanni u ka convocation tɛ u tɛ taa an ka taa cɛ ɲini ɲɔgɔn fɛ Kodi nin yeli ma sɔrɔ yadi ye n'a ye nin ye don o don 20 72 97 72 an ye nɛgɛjuru sira labila an ye nɛgɛjuru sira labila minnu bɛ weleli kɛ télécell la kɔfɛmɔgɔw 51 02 05 05 51 02 05 05
Radio nɛgɛjuru sira ye 20 72 97 72. Kɔfɛ mɔgɔw bɛ se ka weleli kɛ télécell la 00223 Lyon dɔ bɛ wele ko Lyon Crimo nin na kɛ Lyon belebele dɔ ye. Allo Lyon. Ouais, allo, salam alaikum. Ouais, yɔrɔ jumɛn Lyon ye? Lyon. Lyon bɛ ka weleli kɛ awɔ Congo. OK, basi tɛ kuma b'i bolo. Bon, an bɛ ka émission lamɛn vraiment an satisfait don. A diyara n ye. Vraiment, il y a fait cogo min na. Poste de contrôle vraiment à toi kɔni an yɛrɛ ma dɔn an ma foyi faamu a la. I y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ o kan. A banna, merci. N'an ye yɔrɔ bɛ contrôler n'an ma se k'an ka frontière n'an ka poste de contrôle kɔni n'olu ma se ka contrôle kɛ ka ɲɛ kɔni vraiment a kɛra an bolila mais an t'an se kuma dɔn ye. Nin ye tiɲɛ, ça c'est vrai. Vraiment, sinon n'i y'a jateminɛ jamana bɛ étape min na k'a fɔ ko mobili bɛ tɛmɛ poste de contrôle la k'a fɔ o ma dayɛlɛ o ma f'u ye k'o lajɛ. O bɛ mɔgɔ dabali banna. Merci, an bɛ chance di mɔgɔ wɛrɛ ma. Voilà, merci beaucoup. Allo. Salam alaikum. Wa alaikum salam ta'ala wa barakatuhu. An b'i fo i ka baara la. Foli diyara n ye. Wallahi an b'i kɔ. Wallahi a diyara n ye. Wallahi i bɛ ka kuma fɛn fɔ tan don. N'u ye n convoqué a ka taa tribunal la, a y'a mɛn wa? Inch'Allah an b'i kɔ. A kana aw sigi dɛ, n'u ye n convoqué dɔrɔn a ka taa tribunal la. An b'i kɔ. Voilà. An b'i kɔ. An ko Ala an ko a kira. Voilà. Mɔgɔ o mɔgɔ a y'a ɲini Alahu Taala fɛ. Ani n ka bi seli lahazara selili. N y'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala k'o tigi ɲagasi. Amina arabi, ami. An bɛ tiɲɛ de kɔ. An ma mɔgɔ wɛrɛ fɔ. Merci. An ko an ka jamana an ko Ala. Merci. An bɛ jɔrɔ n'an ka sini dayɔrɔ ye. Merci, k'an bɛn, an bɛ chance di mɔgɔ wɛrɛ ma. N wasara. N'u ye n convoqué maliyɛnw a ka bɔ a ka taa tribunal la i n'a fɔ aw bɔra fɔlɔ la cogo min na a kana sɔn dɛ. Allo. Salam alaikum. Walaikum salam n terikɛ. Allo, salam alaikum. Ouais, walaikum salam ta'ala wa barakatuhu. An cɛ. Allo. Ne tulo b'i la. Allo. Ne tulo b'e la. Réseau. Allah, réseau in terikɛ tilanna. OK, retour t'ale bolo 20 72 97 72. Kɔfɛ mɔgɔw bɛ weleli kɛ 00223 51 02 05 05. Allo. Allo, o kuma an bɛ taa 20 72 97 72. Radio ye radio Daka ye. Kɔfɛ mɔgɔw bɛ se ka weleli kɛ 00223 51 02 05 05. O de ye numéro ye. Allo. A b'a hakili to a ka journaliste ni animateur la n'u y'u convoqué a ka bɔ. A kana u t'u bolo. N'u ye convocation di a ka bɔ an ka taa répond. Voilà, ni yɛrɛ de ye numéro ye n balimakɛ Tarawele Mamadu, merci. Allo. A ka ɲi an bɛ kɔfɛ mɔgɔ dɔ ta. Allo. Ça va? Nba. Awɔ. Merci. K'an bɛ Burukinaka bɛɛ fo. Merci. I ye dugu binnen diɲɛnatigɛ yurugu de bɛ dugu bɛɛ bi. Yurugu man ɲi dɛ.
Allô? Allô? Allô, Anche? Ça va? Ça va bien, Gorbatila. Kawule Kabomi? Ni wole la Kabo Mali yɛrɛ de kɔnɔ yan. Ok, kuma b'i bolo Dakura Damadɔ. Vraiment, an b'i fɔ fɔ ka taa fɔ an t'a dɔn bɛna fɔ cogo min na quoi, i n'a fɔ i da bɛ ka se yɔrɔ min ma. Ala sɔnna a ma. Wallahi buguma bɛɛ la an b'i fɔ yɔrɔ min fɔ ni yɛrɛ fɔ yɔrɔ min an bɛ jɔ ye. Hali ko k'i convoqué n'u y'i convoqué. Fana an tɛ k'an ka mobili la. Mali mobili a kunna quoi an b'a bɛɛ jɔ fana. O ka ɲi o ka ɲi. Parce que ko tɔɲɔ min b'an kan k'i bɔra k'o de lase pour que autorité tulo ka don a la k'an dɛmɛ an ka degun na. Voilà. Yɔrɔ min b'an kan an kulela ka dɛsɛ. An tɛ ka lamɛn. Fɛn bɛɛ talen don ka siri an kan ko se t'a ye ko dabali t'a ye ko kɔrɔ t'an bolo. Ni e min bɛ ka kɛ sababu ye k'a lase autorité ma. N'u y'i convoqué. Ko Mali fana an teri b'an ka mobili fana boli la. An ma mobili ta se t'a ye ka mobili ta dɛ. Nka an fana ta y'an ka permis ye. Anw fana mɔgɔ se ka gɛrɛ ta mɔgɔ se ka bere ta ko an ka mobili boli jagoya an fana bɛ mobili jɔ. Merci. Voilà merci. K'an bɛn. An bɛ Faransi ka mɔgɔ kelen ta. Allo. Allo. Awa an bɛ Mali kɔnɔ mɔgɔ kelen ta. Allo. Anche. Ahan. Réseau dɛ. Allo. Anche, ça va bien? Ça va, c'est? France ka bɛ di? Kuma b'i bolo? Merci. Merci. Awa an jijalen don. Ya uta ko mo to ka fo me bana bi be jamane do to parce que pourquoi mo avec jamane do parce que abar jamane di ta to ko ba to hal bi abi jama tan ko be ya ba bolo oui parce que abi ko yuru mu ko ko bre bu be problème be kirila ni bo mu be ulu be ga yuru bi ko kira tawa ça va merci wa tire ko mo ka ba ko son ko tal har na ni kirji be ka ta maliya wallahi a tira ka allo ota ame konna mɔgɔ kelen ta allo allo salamu alaikum wa alaikum salam wa barakatuh balmakɛ allo n tulo b'i la i ni ce allo salamu alaikum wa alaikum salam ne tulo b'i la retour t'a bolo ayiwa an bɛna kɔfɛ mɔgɔ kelen ta allo ahan awɔ awɔ ale ka appel tigɛra allo allo an ka taa fɛ den 62 97 72 maa wɛrɛ bɛ ligne na an bɛna o fana ta tugun allo Anche. Kawule ka bɔ min? Ok ala anw sigiɲɔgɔn ɲumanw Burkina bew a barikaw ye fini na. Merci. Amina yarabi ami. Ami no ni diyara n ye. Ami. Merci. Ouais. Merci. Allô. Allô. Allo an balimakɛ an tulo b'i la. Allo Sila. Allo an cɛ Sila. Allo Sila. Imam Kebe bɛ téléphone na. Oh imam an y'i ta.
Imam Anita. Imam Anita. Anche. Wa imam an ko bila. Ala imam ga rezo mai. Alo imam. Ala imam ga rezo mai. Ami ko famo mo grenta. Awa appel ko ni akoba nyagam nyagam kuna. Awa. Allo. Allo. Balma aka kili to la nuye convocation tige. Aka na so mo ata kasola aw nyana de. Aywa. Denin ta ene sina dum na allo. Anche. Ok, ame français ka oufou. Voilà, merci beaucoup. Bien. Merci. Ouais. Ajara. Ouais. Chendo. Awo. Anta na fait le coup là. Wallahi. Ayu fo de nterge ni o fo ba ne mine malla ne afoku bu be barla afoku ni che ayi kano fo nterge kambe wati wora wa ebe français ni kuma numbe ben ni te fo ya ne ebe ni fo so be commotion ni ma bijila ne be mu fo allo Bubu. Anche ça va Mba Awa Wala kisara. Ami Wala kira kisara. Amin Arabi ami Rabbi ma alaka motrai. Ami Bubu ina mu kula polimi ya Rabbi ma alaka kisara. Amin Arabi ami Bubu ne chopere vraiment ika émission aka kongo adi kira tika ko baka kana. Ni tien Ni manga mi ga émission na parbe wala parbe poni nga kojugo. Merci. Oh mais Bubu amani ni alaka ya Rabbi ma alaka ikulu fala kani papa. Amin Arabi ami Alaka na jugu bayla alaka na jugu seila. Ami Alaka kiti jugu toroma. Ami Arabi ga wajuli mi ya Rabbi ma alaka do flo kula nu fe. Ami Allo Walaikum salam wa barakatuh. Awa tira sonné. Voilà, bon. Est-ce que des fois, on doit rendre yano, un bébé non kayano, un jama de non kayano. Des fois, un bébé, est-ce que Mali peut répondre au travail? Mali ala ni Mali mena min fi balmake. Parce que ibaro ko mo bu deun de takado barala nu ou somro. Donc na me bay donc me min fi amena ni minga me continuer ne fa ante mo de no ante muso ante mo terge donc ne nu ne moblu to ko do na fa me terosi kele la na fa me jarisi kele la e ba jarisi kele avion na jarisi ba do ni marfani murubu ga do frontière fait e o kele bitami ire de yere kele ke bon na fora armée de l'Océan ko bon faut bel qui impliqué voilà do nimra bin dongo de enyebola o tsaka jado lawo merci ame chance di mo vraiment merci c'est trop nous ne toi vous du subogadi aywa ame mo labanta an sengana kuma la doni kasoro ka kambe da nyoy allo abe alibi ame mo labanta ka kambe da nyoy allo anu la mbalmake allo anula Bumabeli. Allo ne kulobila Salam alaikum. Wa alaikum salam wa barakatuh.
Ah? Ne kulo b'i la o. Allo Boubou. Allo. Ok, an bɛ. Allo. Allo. Ouais, sinon an kulo b'ale la o, an kulo b'ale la. A b'a hakili to a la n'a ka mɔgɔ min convoquera tiɲɛ kuma fɔli la Maliyɛn aw kana sigi k'a tigi to yen dɛ. A ye bɔ n'o tɛ dennin ta ye ne sɛgɛn dɔɔnin dɛ. Allo. Allo. Ah, allo. A tigi bɛ yan. Allo. Vingt 72 97 72 an bɛ fɛ ka mɔgɔ kelen de ta ka émission jɔ ayi o ta ye ko non disponible. Awa an bɛ. Oui, salam alaikum. Allo. Ah, Boubou, salam alaikum. Wa alaikum salam ta'ala wa barakatuh. Comme il y a un mission là, mais. Awo. Ouais, donc c'est qu'à donner pour là. Awo. Ouais, donc on va le marquer comment mon fort pour ce quoi et contrôle pour la mal là. Ouais, qui fait que vous en a demandé nous pour le mot à man pas on fait un bito on a quand même ya. Et voilà ni na mon fina. Il faut qu'on a mon nous en a télé sur nous quoi. Ko to ka ya erpu ko pour ce documentaire do be pour ce quoi documentaire do be ko to ka janga demandé nous pour qu'on a télé nous mo ko ba sensibiliser quoi. Sinon on fait contrôle le monde on fait pour contrôler anga baraka ci ko mais amanya doni quoi. C'est-à-dire que anga poste nous na c'est vrai que mais c'est pas pour poste mais franchement anga poste nous na a pour nous be ndro ka wo drone mais franchement contrôler. Mais il faut que mina A dɔw bɛ baara la dɛ politique ɲumanw bɛ yen dɛ. Il faut non mina ko da yo ko wotew. Awo. C'est pas juste comme ça. Il faut que anga jamana nous faire complicité parce que il y a des erreurs ya. Alors pour jamana bi frontière là, à jamana nous ils sont complices. C'est-à-dire comme yo nous bo ko voir ni pour n'être nous là. Il faut que abanga di do mal là. En fait mariba do comme yo ken ni do burna do mal là. Ali si be ci lu ma wara mi mu bu ko non. En fait c'est pas que tous les camions il y a des bons français pour essayer de palmer et de contrôler. Mais c'est déjà poni, tout est contrôlé en fait, des familles. En fait, on a contrôlé tout le maïs. Donc, en fait, pour cela, expliquez-moi le béjo, nous que les moments où tu peux quoi. Mais pour qu'on a un système différent, c'est-à-dire qu'on fait un contrôle tout le maïs. Merci. Des familles. Ok, on a changé de mot vraiment. Merci. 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 Aïwa. Ko ni na se maa minnu ye weleli kɛ k'u fo minnu ma se ka don ka foli d'u ma aw minnu bɛ yen n'a kun sɔgɔlen don ni page damadɔ ninnu na ale ni radio yɛrɛ la n'o ye 96.3 ye ka aw fo ka aw waleɲuman dɔn k'a fɔ aw ma ko k'aw bɛn dimanche 13h n'ala sɔnna ma an ye MINUSMA tɛgɛ ta bɔrɔ kɔnɔ ne y'a fɔ ye a y'aw jigi kɛ ala y'a kɛ kira y'a kɛ ɲɛ n ye MINUSMA tɛgɛ ta bɔrɔ kɔnɔ dimanche n bɛ bɔ n'o seere n'o prévu a n'u ka mercenaire o minɛlen bɛ n bolo n bɛ na n'o ye a k'an bɛn dimanche k'an bɛn waati wɛrɛ.